knin kɛra commandere de l'ordre national du mali a titre étranger nin kɔni ye ŋaniya ye ka ɲɛsi to ko jamana kuntigi yɛrɛ kɔni ma sa ma be se k'a fɔ ko jamana kuntigi fila ani ɲɔgɔn cɛ nin decoration min kɔni filɛ nin ye ko nin ye teriya ye sa teriya min bɛ yen nɔbɛ nin jamanakuntigi fila togo ta ani mali taa o ko don wa min ye bonya ye sa ni o bɛ togo ka denw ani mali denw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ o fana ko fɔ robɛri duse ale ka kuma kɛra nin ye waati min na nin ni bonya ba tara k'a sɛgɛrɛ.

ni gɛlɛyabaw bɛ tun bɛ mali la olu bɛɛ tɛmɛne kɔni filɛ nin ye ma cama hakili ko mali be bi nga an bɛ mik b bɛ sɔn bɛ ama mali kni ama bi mali jɔlen bɛ kele nisja o ye dusetaye aye ni kɔni kuma fɔ o nakɛ mali jugu yɛrɛ malolkye an bɛ miak bi ko nisjaba ko okɔniɲe niyesa t ministre desaffires étrangère aleka kumadoy' yira ka fɔ ko fɛn min ye ministre des affires étrangèreklbɛ kngrtani mali ko mali yɛrɛ joro ka bo fka taa se kajara ka fɔ mali yɛrɛy lasli minkɛ k bena référandm kɛ kalonta k bɛ ajara kfɔ teme fa anmɛmɛsirɲma n k mago yɛrɛbɛ mali yɛrɛ la sen internaional kaksba ɛ k mal tnbadon bɛɛy tg ministre des affɛire étrangère ka kmye ayɛrɛ taray kaajara kfɔ k farafina joni ka a bɔ nɔgɔla kaan ka da an yɛrɛ faga na fɔlɔ walasa ka se ka an ka kɔntina ye nio ye farafina yi ka a jɔ n'ara mèja kanubagawo a ye video partage a ye a jɛsɛn ka taa a bɛ jɛkulu o jɛkulu kɔnɔ n'ara mɛja ka kunnafoni dafalen tɛ sɔrɔ facebook kan ni maa minnu mago bɛɛ n'ara mɛja ka kunnafoni dafalen na i bɛ an wele nin nimoro in ka wale ka. i jija i ka vocal ci an ma whatsapp kan nin nimoro in na nin o ye soixante quatre soixante six soixante un 34. aw minnu bɛ jamana kɔfɛ aw bɛ indikatifu bila a ɲɛfɛ 002. 6666134 o yɔrɔ i bɛɛ la narameja ka baarakɛla dɔ bɛ i jaabi ni k'i bila an ka whasapu jɛkulu kɔnɔ o ye jɛnkulu ye narameja ka kunnafoni dafalen bɛɛ be sɔrɔ min tɛ fɔrɔfɛ caman jeni ai ni fɔrɔfɛ mɔgana bɛɛ i bolo i be se ka a kunnafoni bɛɛ sɔrɔ ni k'a lamɛn yɔrɔ minnw fɛnɛ be ni reze koo ka gwɛlɛn ye narameja ka kunnafoni minnu be bila whasapu kan i be se k'a bɛɛ telesha